لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. وأذن في الناس بالحج ياتوك رجالا وعلى كل ضامر ياتينا من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك له. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. القائل الحج المبرور ليس له جزاء إلى الجنة. أما المسلم أمت غنيني الله سبحانه وتعالى فكبر الشيطان ترما أمان سنسني الله سبحانه وتعالى تكبر كماي أمي صلي كمان كيسي كمان amu ñini anga kira banye ananga nabi nyman bayi ana anjigi jien ani lahara ala kirami akwa ga hadisa la ako hiji sumali ako sarate fuyi funa kira alijinay. Allah subhanahu wa ta'ala ko kumamna ni nabila Ibrahima natlala alikaba jolila ako Allah subhanahu wa ta'ala ma ako rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim ako ala nye baram minke ako ala ika baran mina anye ede meni masai ede doni masai ala ika nini ndinge no Ismaila ika an flake mogo flaye munu ye islame ye munu mbu yere di Allah subhanahu wa ta'ala ma ako ala mina hiji baran munu ke ala ika baraji ika mina ala ika tubi mine amma ede tubi mine ba masai. Allah subhanahu wa ta'ala ko nabila Ibrahim ma ako mogo wele ukana maga o don alisilamaw mɔgɔ si tɛ magan dugukolo sanfɛ waadin ghayri zizarin a sɔrɔ magan wolo ne do bin tɛ yen ji foyi tɛ yen nabila ibrahima a ko ala ma a ko ɲɛ tɛ mɔgɔ la a ko n bɛ mɔgɔw wele cogo di. ala sɔnna taala ko wa'azin fi nasi bil hajji a ko mɔgɔw wele u kana hiji la a ko ibrahima a ko n'i ye mɔgɔw wele a ko ya'tuka rijalan a ko dɔw u bɛna u sen na wa ala kulli dhamirin ako dɔw bina ɲagame naga taralen caman u bina o la adamadenw bi bɔ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ. nabila ibrahima yɛlɛnna k'i jɔ jabali abi kobesi kolo sanfɛ a ko ya ayuhannasu a ko aw adamadenw a ko inna allaha bana lakum bitan fa ajibu a ko adamadenw a ko ala ye so jɔ aw ye de n'o ye alikaba ye k'aw kana a ye ala ka weleli a y'a jaabi. o kɛlen an badenw an balima silamɛw maa o maa n'i ye nabila ibrahima ka weleli kan n'i y'a mɛn i ti sa fiyewu f'i ka t'i ɲɛ da alikaba kan f'i ka hiji f'i ka taa ziyara kɛ alakiraba in na sallallahu alaihi wasallama madinɛ. o kuma an b'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ ala ka hiji ala ka nɔgɔya ani silamɛ bɛɛ lajɛlen. n'ala y'a nɔgɔya hiji baara kɛcogo ɲuman a n'a faamuya ala k'a di ani silamɛ bɛɛ lajɛlen ma. an badenw an bɛna don an ka émission kɔnɔ n'o ye madrasatu wikalatu nurul huda. nurul huda o agence o ka kalanbulon an bɛna don kalanbulon in kɔnɔ dɔɔni dɔɔni an bɛ ka silamɛw an bɛ k'u lafaamuya ka hiji cogoya k'a f'u ye. bari an y'a yira silamɛw la hiji labɛn de don. hiji man ka bali hiji tala la. e min bɛ taa Makan i kana i ka hiji ko i kana bali yɛrɛ la, walima n'i b'a fɛ k'i ka mɔgɔ bila ka taa Makan
i kana hiji kɛ surprise ye k'a cu a kan yani magan t'a cɛ ka taa ka papier bɛɛ ɲɛnabɔ k'a sɔrɔ a t'a kalama tile 3 kana f'a ye ko karisa i bɛna taa magan hiji t'o fɛn parce que hiji ni duguta tɔw olu tɛ kelen ye hiji ye duguta min ye ala bato de do hiji ye duguta min ye a ti ɲɛ labɛn de kɔ hiji ye duguta min ye asilamu i bɛna bɔ i faso de la i bɛna taa yɔrɔ wɛrɛ la n'o ye magan ye magan dun ye dugu hɔrɔma de ye ko caman mi bɛn jamana tɔw la nka o ti bɛn magan dugukolo sanfɛ o ye Alahu subhanahu wa ta'ala o y'a ka sariya o de la a ye magan tɔgɔ da ko alharamu ko yɔrɔ haramale a ko la uqsimu bi hazal baladi wa anta hillun bi hazal baladi wa walidin wa ma walada Alahu subhanahu wa ta'ala yɛrɛ ye kali magana a ko ale Alahu subhanahu wa ta'ala b'i kali nin dugu in na n'o ye magan ye a ko a b'i kali la uqsimu bi hazal baladi a ko e Muhamadu a ko e nin dugu in e y'o halala den de kuma ma fɔ an badenw ye a ye hiji ta a y'a labɛn o de la an ye nin kalanbulon in an y'a dayɛlɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen de kama an y'a dayɛlɛ mumini bɛɛ lajɛlen de kama an y'a dayɛlɛ maa o maa n'i ye émission in lamɛn ni labɛnnen don maganta kama émission in a dayɛlɛnnen don bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnenya la ayiwa nurul huda n'o ye agence nurul huda ye ale ka hijidenw kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ye ci bila u bɛɛ lajɛlen ma ni émission in n'a wagati sera u k'u sigi 9 TV a jabaranin kɔrɔ u ka émission in lamɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu de ta don émission in a bɛ passé ni Alahu subhanahu wa ta'ala sɔnna ma i n'a fɔ an filɛ nin jumadonya na bi cogoya min na ni juma jiginna ɲɛgɛ kanɲɛ 15 juma o juma ɲɛgɛ kanɲɛ 15 n'o ye 15 heures ye émission in bɛ dayɛlɛ émission in bɛ daminɛ 9 TV jabaranin kan bɛɛ lajɛlen k'i sigi k'a lamɛn baara in daminɛnin kɔrɔ an y'a yira silamɛya y'a yira baara o baara a tɛ taa ŋaniya kɔ o kuma hiji yɛrɛ fɛnɛ a tɛ taa ŋaniya kɔ f'i ka hiji i ka ŋaniya di k'a fɔ ne bɛna taa magan n tɛna taa dɔwɛrɛ kama ala n bɛna taa e batoli de kama ala n bɛna taa duwawu de ɲini e Alahu subhanahu wa ta'ala fɛ i n'a fɔ Alahu subhanahu wa ta'ala yɛrɛ b'a fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ a ko wa minhum man yaqulu rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar a ko hijidenw n'u taara magan u ka kumakan ye jumɛn ye ala i k'an sɔn diɲɛ hɛrɛ bɛɛ lajɛlen na ala i k'an sɔn lahara hɛrɛ bɛɛ lajɛlen na ala i k'an kisi ka bɔ jahanɛmɛ o tasuma ma kuma f'i k'o de ŋaniya siri ŋaniya sirili ye jumɛn ye parce que silamɛya baara bɛɛ de ye ŋaniya ye alakira ka hadisa jɛlen na innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa a ko baara bɛɛ lajɛlen de ye ŋaniya ye a ko foyi tɛ adamaden ye f'i mana min ŋaniya o kuma an ye ŋaniya an y'o walanwala an ko hijidenw baara fɔlɔfɔlɔ min ɲininen don aw fɛ o de ye ka hiji yɛrɛ k'a ŋaniya siri ŋaniya sirilen k'a dɔn k'a fɔ ala bato don ŋaniya sirilen min ye Alahu subhanahu wa ta'ala an bɛna taa duwawu minnu fɛnɛ kɛ hiji baara minnu kɛ wa arina manasikana wa tubu alayna innaka anta tawwabur rahim o tɛmɛnen kɔfɛ an nana se ayiwa walanda filanan min ma o de ye tubi ye o de ye tubi hijiden kan ka tubi yana ka taa Maka a kan ka tubi ka bɔ a ka jogokolonw na a kan ka tubi ka bɔ baaraw la baara minnu n'o man di Alahu subhanahu wa ta'ala ye baara minnu ti bɛn silamɛya la a silamɛya kabako de dɛ n'i y'a ye an da bɛ se nin yɔrɔ ninnu ma an y'a misaliya caman de ye hijidenw na i b'a sɔrɔ dɔw bɛ taa Maka in yɛrɛ a silamɛya hali seli kɛko ɲuman wallahi o ti s'a la hali seliji tacogo ɲuman dɔw bɛ bɔ ka taa Maka i ka mɔgɔ bɛ burusi kɔnɔ walima e yɛrɛ san kelen san fila ala ye wari nɔgɔya i ma dɔrɔn e sina ka wuli ten ko n bɛ taa Maka i m'a ɲɛɲini yɛrɛ walima ala ye wari nɔgɔya i ma i ka cɛkɔrɔba walima i ka musokɔrɔba a bɛ burusi kɔnɔ silamɛya yɛrɛ matarafalen t'a fɛ yɛrɛ tɔgɔ ɲini yɛrɛ kɔsɔ dɔrɔn n ye n fa bila ka taa Maka walima n ye n ba bila ka taa Maka e sina ka ci bila a ma ten a ko baba n b'a fɛ k'i bila ka taa Maka walima mama n b'a fɛ k'i bila ka taa Maka e b'a fɛ k'a bila ka taa Maka o b'a sɔrɔ ale yɛrɛ tɛ foyi yɛrɛ dɔ silamɛya yɛrɛ la a t'a dɔn k'a fɔ ŋaniya ye min ye a t'a dɔn k'a fɔ tubi yɛrɛ ye min ye ale kɔni hakili la n'a fɔra k'i ka taa Maka a bɛ n'a fɔ n'a bɔra e fɔra i ka bɔ Mali la ka taa Côte d'Ivoire walima i ka taa Sénégal walima i ka bɔ Bamakɔ ka taa Segu walima i ka taa Kaye n'i y'ale ɲininka a bɛ k'ale kɔnɔ ko Makanta y'o fɛnɛ de ye or que Makanta ye ala bato de ye o kuma n'i y'a ye an da sera tubi yɔrɔ ma parce que hijiden caman de bɛ yen o bɛ taa Maka o b'a sɔrɔ o ma tubi yɛrɛ an ye mɔgɔw yɛrɛ olu bɛ taa Maka yɛrɛ
i b'a sɔrɔ kɛrɛfɛ bila b'u kun, i b'a sɔrɔ sirikun yɛrɛ b'a dɔw kun. Ala man kisi, i b'a sɔrɔ ayiwa yirikurun yɛrɛ b'a dɔw bolo, an b'a fɔ min ma ko boli, a dɔw yɛrɛ m'o bila. I b'a sɔrɔ baga sugu dɔw yɛrɛ b'a bolo u cɛw la walima u ka minɛnw kɔnɔ. O yɛrɛ o ti bɛn Alahu subhanahu wa ta'ala ma. Donc o de la an ye tubi yɔrɔ fɔ. Ali bi an b'an sinsin tubi yɔrɔ ka hijidenw ye. Ni bɛ taa Makan, i k'i jija ka tubi ka segin Ala ma. N'i y'anw ɲininka a bɛ k'anw kɔnɔ ko tubi bɛɛ lajɛlen de ye n'i bɛna don silamɛya la. Ayi, Alakira yɛrɛ sallallahu alaihi wasallam a ye silamɛw yamaruya ni tubi de ye. A ko tubu ilallahi tawbatan nasuha. Silamɛ bɛ tubi, mumuni bɛ tubi. I b'a sɔrɔ jogo dɔ b'i la walima i bɛ ka baara dɔ kɛ i kun t'a kalama, k'a fɔ haramu don walima haramu tɛ. N'i nana bɔ a kalama, o tuma i bɛ tubi ka bɔ a ma. O de ye tubi ye. Mais n'an ye tubi bɛɛ kɛ k'a fɔ ko fɔ n'i bɛna don silamɛya de la, silamɛ yɛrɛ b'i tubi, i bɛ silamɛya la san 10 san 20, i y'a faamu, a ɲininen don i fɛ i ka tubi. I ka tubi ka bɔ i jogojuguw la, i ka tubi ka bɔ i ka baara juguw la, i ka tubi ka bɔ musirikuyaw la. I b'a sɔrɔ i bɛ baara dɔ kɛ, laada dɔw b'i bolo, i kan ka tubi ka bɔ nin bɛɛ lajɛlen na. Tubi min fana don, tubi jɛlen yɛrɛ fana, k'a fɔ Ala, ne kun tɛ nin ko in kalama, n nana bɔ a kalama. Ala, tiɲɛ yɛrɛ la, wallahi n tɛ segin a kan bilen. O de ye tubi yɛrɛ jɛlen. Tawbatan nasuhan. Tawbatan nasuhan. Kɔnɔnjɛya ka tubi. Mais k'a kɛ e ka tubi, e tubira sura dugu jɛra, ayiwa e tilala ka segin a kan. Wula fɛ e tilala ka tubi, ayiwa su kora, e tilala ka segin a kan. O tɛ tubi ye dɛ. O kuma hiji fana tubi fana b'a la. N'i bɛna taa Makan, i n'a fɔ ni Ala sɔnna wa ta'ala sɔnna ma, ni campagne nana daminɛ, formation bɛna kɛ, an da bɛna se walawalali caman ma. Silamɛ n'o bɔra yen, an ka ayiwa kumakan a sigiyɔrɔma 3nan min ɲininen don hijiden fɛ, o de ye a taqwa, Ala ɲɛsiranya. Parce que Ala sɔnna wa ta'ala ko a ko hijidenw, a ko tazawwadu, a ko n'aw bɛ taa Makan, a ka surafana ta. A ko fa inna khayra zadi, a ko hijiden ka surafana ɲuman, a taqwa, o de ye Ala ɲɛsiranya ye. Baara o baara ni Ala ɲɛsiranya y'a jɛ, Ala mago t'a la. Baara o baara n'o ye diinɛ baara ye, baara o baara n'o ye silamɛya baara ye, ni Ala ɲɛsiranya y'a jɛ dɔrɔn, o y'a baara tiɲɛnen de. A ko a taqwa ra'su kulli shay'in, a ko makafatullah, a ko Ala ɲɛsiranya, o de ye an ka diinɛ in, o de y'a kunkolo yɛrɛ de. Donc n'i bɛ taa Makan, i k'i jija i ka sira Ala ɲɛ, i ka surafana ta. Surafana la sɔn hɛrɛ ma, o de ye Ala ɲɛsiranya ye. Ni maa n'i siranna Ala ɲɛ, i bɛ maaw gasi, i b'a sigi. Ni maa n'i siranna Ala ɲɛ, i bɛ sabali sɔrɔ. Maa n'i siranna Ala ɲɛ, i b'i taakun, i b'a dɔn. Maa n'i siranna Ala ɲɛ, i bɛ Ala fana ɲini k'a dɔn. A ko Ala ɲɛsiranya, wa hiya an ta'budallaha ala nurin minhu tarju sawabahu wa taksha ikabahu. A ko n'i ma Ala ɲɛsiranya dɔn, o de ye ka Alahu subhanahu wa ta'ala i k'a bato nɔrɔ la, nɔrɔ min n'o bɛ bɔ Alahu subhanahu wa ta'ala yɔrɔ, i jigi dalen don Ala ka sara kan. I ka Ala bato, Ala n'i bato ka kan, Ala n'i bato, Ala ɲɛsiranya de ye i jigi dalen don Ala ka sara fana kan, k'a fɔ Ala bɛ n'i sara. Wa taksha ikabahu, i ka sira Ala ka ɲangata fana ɲɛ. Wa in shi'ta hiya fi'lu awamirillahi wa ijtinabi nawahihi. N'a y'i diya, a ko Ala ɲɛsiranya fana, o ye Ala ye baara minnu ɲini i fɛ, baara ɲumanw na k'i k'olu kɛ, i k'i cɛsiri o la, o ko ye Ala ɲɛsiranya ye. Ala ko baara minnu ye haramu ye, i k'i yɔrɔ ma janya o la. Hijiden, e de ko don. I kɛra cɛ ye walima i kɛra muso ye, i kɛra denmisɛnnin ye, i kɛra maakɔrɔ ye, maadama n'i ye baliku de ye, o kuma k'i ka baara kɛ ni hakilina ye, n'o ye Ala ɲɛsiranya ye. Ala ɲɛsiranya ye jumɛn ye? A ko a fɔlɔ-fɔlɔ i ka Alahu subhanahu wa ta'ala bato tiɲɛ yɛrɛ kan, i jigi dalen don Ala ka sara kan, i sirannen don a ka ɲangata ɲɛ. A ko walima Ala ɲɛsiranya, Ala ye fɛn o fɛn kɛli kɛ i ma wajibi ye. Karisa e de ko k'i ye silamɛ ye, e de ko la ilaha illallah
muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam o ala ko ko nunu kɛli de bi bɛ ale alama donc ala ɲɛsiranya jɔn b'o kɛ wa tarki nawaihi allah subhanahu wa ta'ala ko nunu ye haramu ye i bi yɔrɔ ma janya o la ni bi taa magan i bi yɔrɔ ma janya ngalon tigɛ ma a bɛ mɔgɔ ka hiji baraji tiɲɛ ni bi taa magan maakɔrɔ fɔ i b'a dabila ni bi taa magan i bi jija i bi taa magan ni nafolo min ye a ka sɔrɔ nafolo in sɔrɔla i wɔsi la i halala la i bi taa magan i ka tɔɲɔni i k'a dabila ni bi taa magan i ka tile i ka denbaya kɔnɔ i ka tile ayiwa i ka baarada la i bɛ service min na i ka tile o la i ka tile i musow ni ɲɔgɔn cɛ i ka tile i denw ni ɲɔgɔn cɛ ni bi taa magan i ka tile i sigiɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ ka s'u ma sigiɲɔgɔn minnu bɛ yen hali n'o y'a sɔrɔ u ma fɛn k'i la e yɛrɛ ma fɛn k'u la i ka don sigiɲɔgɔnw kan i ka yafa ɲini u fɛ karisa a ye yafa ma ala ye kɔrɔnfɛta ala y'a nɔgɔya ne ma o tuma m'a ɲini aw fɛ a ka yafa ma ala ɲɛsina de b'a to adamaden bɛ se ka nin baara in kɛ n'o tɛ ni ala ɲɛsina tɛ mɔgɔ la a b'a fɔ ne ma fɛn kɛ mɔgɔ la n tɛ taa yafa ɲini mɔgɔ si fɛ i bɛ taa maga i b'a sɔrɔ i n'i sigiɲɔgɔn na tɛ kuma i bɛ taa maga i n'i balima dɔ tɛ kuma i bɛ taa maga an ye jogo minnu fɔ ala sɔnna ta'ala ko jogo minnu ye haramu ye e m'olu dabila donc i ma ala ɲɛsiranya sɔrɔ dɛ hijiden kan k'i hakili to nin bɛɛ la o de la an b'a f'u ye mɔgɔ i kan ka hiji labɛn ayiwa fo san damadɔ de hiji yɛrɛ formation kan ka kɛ hiji den kun san 1 t'a bɔ san 2 t'a bɔ san 3 t'a bɔ san 4 t'a bɔ surtout mɔgɔ yɛrɛ min ma kalan ale kan ka se ka san 5 walima san 6 fo san 7 ɲɔgɔn na ale kan k'o de kɛ hiji yɛrɛ formation na hiji yɛrɛ labɛn na fɔlɔ mɔgɔ min ma kalan fiyewu mɔgɔ min tɛ foyi dɔn diinɛ yɛrɛ la donc ale kan k'o san hakɛ de kɛ o tuma a ka sɔrɔ ka hiji ta ka sɔrɔ ka labɛn a silamɛw wa fil hadisi a nana ala kira ka hadisa la sallallahu alaihi wa sallama a ko itakillah haisu ma kunta wattabi'il hasanata sayyi'a wattabi' sayyi'ata alhasana tamhuha wa khaliqin nasa bikulkin hasanin ala kira b'a fɔ an ye sallallahu alaihi wa sallam a ka hadisa la ko adamaden i ka sira ala ɲɛ i mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ ni bi jama la sira ala ɲɛ surtout hiji yɛrɛ jama o ka bon ni alisilamɛw ni b'i kelen na i ka sira Allah subhanahu wa ta'ala ɲɛ a ko i ka ɲuman i k'o kɛ ka juguma i k'o kɛ k'o ɲɔni a ko i ka adamadenw n'i ye ɲuman kɛ ka juguma ɲɔni a bɛ juguma in toucher ka bɔ yen a ko i ka adamadenw minɛ ni ɲumanya ye kana mɔgɔ si juguya bila i kɔnɔ kana bisigiya ta ka mɔgɔ si sɛgɛrɛ karisa i ne filɛ est ce que ne ka ko ka bɔ a bolo est ce que ne ko ka di nin ye i ka n'o si minɛ nin si tɛ ala ɲɛsiranya ye adamadenw kuma an y'a fɔ a ye cogoya min na ayiwa an ka nin émission in a sigilen don sigiyɔrɔma 3 kan n'o ye madrasatu wikalatu al-qadiriya wikalatu nurul huda madrasatu wikalatu nurul huda a ko nurul huda o ka agence o ka kalanbulon o kuma alhamdulillah komi wagati tilalen don 3 ye n'an ye dɔ fɔ mɔgɔw ye hiji kibaruyaw la n'o bɔra ye nasihatul imam alimami yɛrɛ ka ladilikan fɛnɛ o fɛnɛ bina o kuma ladilikan min bɛ alimami bolo bi jumadonya in na k'a lase asilamɛw ma o de ye jumɛn ye adamadenw an ka ɲɔgɔn minɛ an ka ɲɔgɔn minɛ an ka ɲɔgɔn bolo minɛ an ka ɲɔgɔn sen an k'o bila k'an ɲɛsin ayiwa an ka jamana ma an ka jamana an ka kanu parce que ala kira b'a fɔ n ye a ko jamana kanu a ko ye limaniya dɔ ye an bɛɛ lajɛlen b'a kalama maliyɛn si tɛ nisɔndiyalen tɛ nin wagati in na maliyɛn bɛɛ tɔɔrɔlen don bi k'a sababu kɛ jamana yɛrɛ bɛ lahalaya min na jamana bɛ kɛlɛ min na jamana bɛ jihadi min na jamana bɛ tɔɔrɔ min na k'a ta jamana ɲɛmɔgɔw la ka n'a kɔmɔgɔw la maliyɛn bɛɛ lajɛlen minnu bɛ mali kɔnɔ ani minnu bɛ mali kɔ kan a silamɛ mɔgɔ si tɛ sunɔgɔ sisan ka fa
ka sababu kɛ sanga ni waati bɛ bi mi ta kɛ an ka finitigiw kan asilamɛw sanga ni waati bɛ bi mi ta kɛ an ka finitigiw kan f'an ka lajɛ an ka duwawu k'u ye dɛ an ka finitigi ninnu fugaru tɛ koyi cɛw de koyi mɔgɔ cɛsirilenw don an ka finitigiw ye mɔgɔ cɛsirilenw ye dɛ mais f'an ka duwawu de k'u ye parce que janfan a bɛ se fɛn bɛɛ lajɛlen na kuma ladilikan min bɛ ne bolo ka se maliyɛnw ma surtout an bɛ mawuludu kalo de la surtout mawuludu yɛrɛ sera an ka ŋaniya kɛ kelen ka duwawu kɛ jamana in ye an b'a ɲini ala fɛ ala ni mawuludu kalo bonya kɔsɔn ani mawuludu yɛrɛ don bonya kɔsɔn tɔɔrɔ min bɛ jamana in kan ya rabi ala k'a wuli a silamɛw sigiyɔrɔma sabanan o ye tariku ye n'o ye histoire ye alakira yɛrɛ sallallahu alaihi wasallama an y'a fɔ a ye alikaba min filɛ nin an ka ye jɔko 10 de kɛ o jɔko 10 in kɔnɔna la ala ka mɛlɛkɛw de fɔlɔ ye alikaba in jɔ o kɔfɛ an fa adama y'a jɔ o kɔfɛ an fa adama denkɛ dɔ bɛ yen n'o ye Sisu ye ale fana y'a jɔ o kɔfɛ nabila Nuhu ka wagati la jiba dɔ nana u b'a fɔ o ma ko tufana a ye diɲɛ bɛɛ halaki a ye alikaba yɛrɛ kogo a y'a kari ka bɔ yen ka alikaba kogo kari ka bɔ yen o kɔfɛ ji in tɛmɛnen mɔgɔ min nana alikaba jɔ o de ye nabila Ibrahima ye wa iz yarfa Ibrahima alqawaida min albayt wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim nabila Ibrahima de alikaba jɔ mɛlɛkɛw ka jɔli kɔfɛ ani Adama ka jɔli kɔfɛ ani Sisa ka jɔli kɔfɛ nabila Ibrahima y'a jɔ nka to jɔli bɛ la bi de alisilamɛw o kuma dɔɔni dɔɔni ni Allah subhanahu wa ta'ala sɔnna ma an da bɛ se alikaba a ye jɔko 10 min kɛ an da bɛ se a ma o kuma bi jumadonya in na an bɛ bi ta ye an b'o jɔ yan nɔ alhamdulillah an bɛ lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen fo an b'an balima bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnen na an b'an balimamuso a n'an ba n'o ye an ka agence yɛrɛ ɲɛmɔgɔba ye n'o ye Aja Salimata Jara madame Gite an b'a fo yan nɔ fo quartier Mali la an ka agence yɛrɛ a siège ba de bɛ quartier Mali la n'i sera yen nɔ Nurul Huda a siège ba bɛ yen an b'an balimamuso yɛrɛ fo ka duwawu k'a ye an bɛ bi fana fo n'o ye Cheikh Umaru Gite ale fana ye an ka guide ye Bamako yan Mali la fo Maka fo Mina an b'an ka malimatu fana fo n'o ye Adama Tarawele madame Sila fo yan nɔ fo Tomukɔrɔbugu an b'an ka alimami fana fo an ka karamɔgɔ n'o ye Abubakar Kale fo Sotiba an b'a fo k'a barikada an bɛ an balimakɛ fana fo n'o ye Muhamadu Afu Sila ale y'an ka guide ye an b'a fana fo k'a barikada an ka représentant bɛ Côte d'Ivoire n'o ye Cheikh Idriss Konate ayiwa ni maa min b'a fɛ kɔnɔbaru jamana ka taa agence Nurul Huda fɛ o kuma n'i sera Idriss Konate ma Bamako y'a sigiyɔrɔ fana bɛnnen don Ɲamakɔrɔ an b'an balimamuso fana fo yan nɔ fo Faransi n'o ye y'a fo fana Aja y'a fo fana an b'a fo san o san an bɛ duwawu k'a ye ani jamaba de bɛ bɔ Faransi ka na Nurul Huda agence an bɛ jɛ ka taa maga ɲɔgɔn fɛ an b'an n'a dɛmɛbaga bɛɛ lajɛlen fo Faransi ka duwawu k'u ye ala ka sijani kɛ n'a dan n'u ma an b'an ka seku yɛrɛ fana fo an'an karamɔgɔ n'o ye Seku Lasana Kane ye ale fana sigilen don Segu ni mɔgɔ min fana b'a fɛ ka taa agence Nurul Huda fɛ i b'i jija n'i sera an ka Seku ma n'o ye Seku Lasana Kane ye Segu ni ala sɔnna ma ale fana ye an ka représentant ye Segu Seku Bashaka Dibo alhamdulillah ale fana sigiyɔrɔ bɛnnen don Kucala ma ayiwa an ka sufi an'an terikɛ an'an kɔnɔbaga n'o ye sufi Mohamed Tarawele ale bɛ Bangoni plateau la ni mɔgɔ min fana sera ale ma ani an balimakɛ fana n'o ye Muhamad Diallo ye ale fana sigilen don Tomukɔrɔbugu ale fana bɛ yen nɔ Bamakɔ sugu mɔgɔw ka faraŋaɲɔgɔntɔn min bɛ ale fana y'o ɲɛmɔgɔ ye n'o ye karamɔgɔ Muhamad Diallo fo Tomukɔrɔbugu n'i sera ale fana ma i bɛ agence Nurul Huda i b'a sɔrɔ Mukadam ba karamɔgɔ Sila ale fana sigilen bɛ n'o Korofina ma an bɛ dugawu kɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ala ka hɛrɛ k'an n'o ye an'an balimamuso n'o ye Aja Saminɛ Koyita ye ale fana sigiyɔrɔ bɛnnen don Sanfili ma ninnu bɛɛ lajɛlen an ka représentant ye ka Sanfililaka bɛɛ lajɛlen fo ka duwawu k'u bɛɛ lajɛlen an b'a fɔ rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja al bayta aw itamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima wa man tatawwa khairan fa inna allaha shakirun alim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة
لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.